an sɔgɔma ne fa. Ba rasa. I bɛ se ka I tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna ale n'i ka baarada. Ne tɔgɔ ye Mamadou Aïdara. N ye Sonatam directeur juridique des relations institutionnelles. Donc ne de bɛ hakili to sariya bolo ni Sonatam ni service wɛrɛw ni ko ɲɛnabɔli la. Yala Sonatam yɛrɛ ye baarada jumɛn ye? Bon, Sonatam ye baarada kɔrɔba ye. A créé en 1965. Mali de y'a créé. On a indépendance ɲɛmɔgɔ fɔlɔ de Sonatam créé. A bɛ occupé tabac, cigarette, o dilanni ni a importé ni k'a feere jamana kɔnɔ. O de y'an ka baara fanba ye. Donc usine de b'an bolo. An ye industriel de ye jamana kɔnɔ. An y'a mɛn k'a fɔ ko Sonatam ale ni Grand Moulin du Mali ko olu kun karilen don ɲɔgɔn na soko kɛlɛ dɔ la. Yala I bɛ se k'i da don o la k'o walawala an ɲɛ? I ka ɲininkali in diyara n ye. Sonatam ni Grand Moulin du Mali o ko mun wililen filɛ de tile filɛ na ko kɔrɔba don. Mais a ko in wililen don sisan nɔ. A wililen don Grand Moulin du Mali ni mɔgɔ wɛrɛ de ni ɲɔgɔn cɛ. Mais comme ko in tun bɛ Sonatam ni Grand Moulin de ni ɲɔgɔn cɛ, o de ye Sonatam da don a la tile filanin na. Ko in tɛ ko wɛrɛ ye. An bɛ yɛlɛn dɔɔni 2007 la. Sonatam tun bɛ difficulté la dɔɔni. Comme terrain fila tun b'an bolo. Kelen ye allumettes ye, kelen ye cigarette ye. Donc an y'a essayé ka allumettes de ta feere walasa ka se ka ko dɔw ɲɛnabɔ Sonatam kɔnɔna na. O de sen fɛ an ye appel d'offre kɛ feereli kun ko la. Appel d'offre in de la dɔw y'u kan bɔ a nɔfɛ. U ka ca dɔɔni. Mais j'ai même y'i kan bɔ a fana a nɔfɛ. O ye proposition ka ɲi a tuma na. Proposition bɛnna miliyari 1 ni miliyɔn 50 ma. An ka avocat a tuma na o y'a lettre bataki ci u ma. Ka f'u ɲɛna ko u ka proposition ye an hakili minɛ dɔɔni. Mais a ko bɛ da conseil d'administration o dɔrɔn de bɛ se ka dugukolo ko société ka patrimoine dugukolo ko feereli yamaruya. Donc a selen conseil d'administration ma, conseil d'administration ko ko terrain in ka bon o prix ma. Donc u ka segin conseil d'administration a autorisé direction a ka segin appel d'offre la. Ka wele bila presse kɔnɔna na walasa mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen n'olu bɛ yen n'a b'u intéressé pour que an ka se ka prix ɲɛnama sɔrɔ a la. O de sen fɛ mɔgɔ wɛrɛw ye proposition kɛ. O mɔgɔ wɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye Layiko Mali olu yɛrɛ ye actionnaire ye Sonatam kɔnɔna na. O proposition mun kɛ o bɛnna miliyari 1 ani miliyɔn 200. Donc olu ka proposition ka ca ni Grand Moulin taw ye de miliyɔn 150. Donc mɔgɔ mun b'a fɛ ka dugukolo feere miliyɔn 150 miliyari 1 ni 50 ou bien miliyari 1 ni 200. O yɔrɔnin bɛɛ la Sonatam fana ye yɔrɔ feere mɔgɔ mun ye miliyari 1 ni miliyɔn 200 proposé. An comment tun ka avocat ye lettre cɛ k'a fɔ ko u ka proposition ye attention retenue mais conseil d'administration de b'a fɛ. Grand Moulin du Mali u y'o sɛbɛnfura de ta ka taa bɔgɔ jeni kan k'a fɔ ko ko olu de ta ye yɔrɔ ye sisan parce que an ko ko an bɛnna fɛn kan. Or dugukolo ko feereli la jamana in kɔnɔ
fo k'o ka dɔn jama bɛɛ ka se k'o faamu n'i bɛ dugukolo san i ni mɔgɔ bɛ bɛn a sɔngɔ na n'aw bɛnna a sɔngɔ na aw bɛ taa notaire fɛ yen surtout titre foncier de titre wɛrɛ tɛ 3 hectares et quelques de don Bamakɔ zone industrielle la donc i bɛ taa notaire fɛ yen ka formalité ɲɛnabɔ n'i ye terrain sɔngɔ sara jamana fana ka hakɛ ye min i b'o sara o de bɛ yɔrɔ tigiya d'i ma or nin ko in na an ni Laïko Mali an n'olu de bɛnna ko la an n'olu de ye contrat signé a feereli la en 2008 olu de ye wari sara 1,2 milliard o bɔlen a kɔ la jamana ka hakɛ fana sarala droit de mutation kɔnɔna na an ɲɛna o mana kɛ ten nɔ bɛɛ kan ka se k'o faamuya parce que fɛn mun bɛ ka fɔ n'an yɛrɛ ka kuma takun ye min ye bi parce que a bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ ko an ye terrain feere mɔgɔ 2 de ma an ni mɔgɔ si ma deli ka terrain feere ni Laïko Mali tɛ an tile kelen ni Grand Moulin ma sigi tableau la k'a fɔ ko an bɛ terrain feere aw ma nin na an ka papier signé an yɛrɛ an bɛ k'o de f'u ɲɛna n k'u kana ni sɛbɛnfura kelen min b'a yira k'a fɔ ko ni Sonatam ye terrain feere u ma kana ni papier ye k'a yira k'a fɔ ko an y'a signé t'u bolo papier mun b'a yira k'a fɔ an taara notaire kɛrɛfɛ o tɛ yen titre foncier t'u bolo mieux c'est que o tɛ se k'a yira fana k'a fɔ k'u ye dɛrɛmɛ kelen sara ko la o yɛrɛ kuncɛ ye mun ye lettre filɛ nin ye nin y'a 2 semaines ye o ye lettre ci a ma ko an ka compte bancaire yir'u la olu bɛ se ka t'u ka wari bila yɔrɔ min na ko mun daminɛna 2007 nin y'a san 13 ye hali sisan aw b'a la k'aw b'a o sara donc vraiment maintenant o taalen sariya bolo kan an tɛ se ka sariya ka décision critiquer mais an ɲɛna feereli kɔnɔna na sariyaw de b'a la feereli la tant que ni mɔgɔ ma bɛn a la aw ma fɛnw sɛbɛn a tigi ma wari sara i ye a tigi tɛ se k'a fɔ ko yɔrɔ yan tɛ vraiment o de ye an ka hakilina ta ye nin ko in kan an b'a fɛ Sonatam tɔgɔ ka sama ka bɔ nin na et que mɔgɔw k'a faamuya tile kelen an ni Grand Moulin ma sigi k'a fɔ ko an bɛ terrain feere u ye proposition mun kɛ a proposition ma bɛn an ka conseil d'administration ma an ni mɔgɔ minnu bɛnna na an y'a feere olu de ala sababu sa an y'a mɛn k'a fɔ ko Sonatam ale ni Grand Moulin ko u ye ɲɔgɔn sɔrɔ kan 1 na yala o kuma in ye tiɲɛ ya n'o y'a sɔrɔ ni tiɲɛ don aw bɔra yen ni kan jumɛn ye alors kan 1 ko in nalen mun filɛ nin ye Sonatam ni Grand Moulin ma ɲɔgɔn sɔrɔ kan 1 na Sonatam n'o bɔra k'o de fɔ sisan Sonatam ye terrain feere Laïko Mali ma Laïko Mali de ye terrain a fana ye terrain feere famille Sylla Ba Saidou Sylla opérateur économique ba ye jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn o feerelen kɔ o de ye Laïko o de ye jamana in ye sɛbɛnfura bɔ domaine o de ye lettre ci notaire ma k'a fɔ ko titre mun bɛ Ba Saidou Sylla bolo o tɛ Ba Saidou Sylla ta ye ko fɛn ta don Grand Moulin ta donc comme Ba Saidou Sylla fana ye terrain in san Libyen bolo a fana ye plainte déposée contre Grand Moulin donc Sonatam ni Grand Moulin ma se ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ kan 1 la mais Ba Saidou Sylla ni Grand Moulin de ɲɔgɔn sɔrɔ mais comme a ko ju tun bɛ an ka yɔrɔ la an welela kan 1 na pour que an k'a ɲɛfɔ ko in kɛra cogo min o de y'an se kan 1 na an y'o de ɲɛfɔ gendarmew ɲɛna an selen kan 1 na yala ko bɔlen ye a taara kiiribulon tigilamɔgɔw kɔni ka bolo kan
et olu ye mun ne décider à la sisan vraiment an tɛ se k'o dɔn an kɛra témoin de ye nin ko in na k'an na procédure bɛ yɔrɔ min na sisan an t'o dɔn en tout cas an bɛ min dɔn a ko bɛ famille Sylla ni Grand Moulin de ni ɲɔgɔn cɛ presse la an yɛrɛ an dabaliya banna k'an tɔgɔ yaala an b'a fɛ k'o de fɔ jamana bɛɛ ye k'a fɔ ko terrain in ma feere mɔgɔ fila ma terrain feere layiko de ma layiko de y'a feere Ba Saidou Sylla an bɛ min faranfasiya fana an tile kelen ma terrain feere Grand Moulin ma Grand Moulin terrain ko in na Grand Moulin ma dɛrɛmɛ kelen fana sara fo bi i tɛ se k'a fɔ ko i ye yɔrɔ san k'a sɔrɔ hali mugan i m'a di a feerebaga ma n bɛ k'o préciser o de faranfasiya sisan ko an ye lettre sɔrɔ pour que 2020 in kɔnɔ na juin 2020 in kɔnɔ na k'olu b'a fɛ ka wari sara tɛ kɛ ten voilà. ni min fɛ k'a dɔn Grand Moulin o ye layiko plutôt layiko o ye wari sara aw ye wagati jumɛn pour que ka se ka terrain sɔrɔ layiko ye wari sara an ye 2008 donc sisan ko tɛ o ye layiko ye wari sara ni y'a san 12 ye layiko ye wari sara ni y'a san 12 ye an tun mago bɛ wari la tuma min na an y'a sɔrɔ tuma na an y'a mago ɲɛ n'a ye donc san 12 o kɔfɛ bi alhamdulilayi Sonatam bɛ barika da Ala ye an yɛrɛ b'an ka koɲɛw ɲɛna donc vraiment an tun mago b'a la tuma min na an y'a feere an mago tɛ terrain ko feere la sisan terrain yɛrɛ t'an bolo sisan parce que an ye terrain feere depuis 2008 maintenant quand i y'a ko affaire sera quand na il faut que mɔgɔw k'a faamuya parce que titre bɛ Syllalakaw bolo ni mɔgɔ wɛrɛ taara k'a fɔ ko i bɛ fɛ ka titre bɔ su la o tɛ affaire civile ye tuguni a bɛ komi fraude ni fɛnw b'a fɛ ka don a ko la donc o de ye affaire in se quand na an hakili la. welewelekan jumɛn bɛ e bolo la sisan ka da maliyɛn bɛɛ lajɛlen tulo kan. maliyɛn bɛɛ ne b'a fɛ maliyɛn bɛɛ ka min faamuya nin ko in na an ye kuma caman fɔra fɛn kelen mun kan ka mɔgɔw kan ka min faamuya k'a fɔ Sonatam jɛlen don nin ko in na Sonatam tɛ entreprise fu ye mɔgɔ fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ yan i bɛ Sonatam dɔn parce que Mali ni histoire ni Sonatam yɛrɛ tugɔnnen don ɲɔgɔn na n y'o de fɔ sisan nɔ Sonatam créera 1955 1965 n'i y'a san 50 ni 5 de Sonatam bɛ jamana in kɔnɔ Sonatam bɛ rôle mun na jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn donc an tɛ don yuruku ko la an tɛ don ko wɛrɛ la an y'a feere min ma an b'olu dɔn n'olu fana y'a feere mɔgɔ wɛrɛ ma o b'o o tigi n'o de ɲɔgɔn cɛ bi bi in na mankan mun bɛ sen na a bɛ Syllalakaw ni Grand Moulin de ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ Sonatam ni Grand Moulin ni ɲɔgɔn cɛ il faut que jamana kɔnɔ bɛɛ k'o faamuya ni ko wɛrɛ b'a ko kɔrɔ o bɛ se ka fɔ mais nin ko in na an jɛlen don a ko la hali bi an ma dɛrɛmɛ kelen sɔrɔ an ni mɔgɔ ninnu Grand Moulin ma sigi ka kuma an ni Grand Moulin an m'a feere Grand Moulin donc il faut que jamana kɔnɔ bɛɛ k'o faamuya na ni sariya bulon na o décision dɔw sɔrɔla o décision ninnu tile kelen fana m'a fɔ ko an ye feereli mun kɛ layiko ma ko tɛ feereli ɲuman ye an m'a fɔ ko layiko ye feereli mun kɛ Ba Saidou Sylla n'a ka denbaya ma ko tɛ feereli ɲuman ye n b'a fɛ bɛɛ k'o faamuya bɛɛ k'i hakili sigi o côté yɔrɔ la. Ok ni ne kun ye an ka ɲininkaliw ye i ni ce i ka kuma la. Ne b'a i ni ce.